Tora te la ba o ana so an ko ni wati na abe funne ko di wa jamana kono ko di wa ko kan jan serke nan be ni abarama cha shakato la kai dirisa to la de nata ko ne de baba ko na te de afutra wore de kabomi kabo anyama kara Abidjan dugu kono ko di wa jamana kan ni wati na abela kalama nyama to la te be jabara so sanfɛ émission ɲɛdɔn kɛnɛ an b'o de la ni ana Simo ko ne Isufu ye bi ni bɛɛ ko ma ko Simo ɲɛnama ni ye a la émission ta ko filanan ye Togola TV jabaraso sanfɛ ɲɛdɔn kɛnɛ kan ni waati in na an b'an abonné bɛɛ fo an kanuɲɔgɔn bɛɛ fo la diɲɛ sereke naani bɛɛ la bi an bɛ Korogo Ɲaco Kɔbada la ni ana ɲɛnama ye an n'a cɛbakɔrɔ sigi m'an kɛrɛfɛ yan an bɛna ɲininkali tingo la sabula ka kuma dɔ fɔ émission na olu na o kuma ni damadama bɛ an bɛ sigi olu dɔw kan a b'o dɔw walawala an ye o kɔfɛ an bɛ ɲininkali kɛrɛ tingo a la Simo i dansɔgɔ ni ko Simo komi nin waati in na an bɛ ɲɛdɔn kɛnɛ sanfɛ émission na Togola TV jabaraso sanfɛ an bɛ direct la nin waati in na a bɛ se ka kɛ fɔlɔ émission fɔlɔ mɔgɔ dɔw ma bɛn a ma mais ni o bɛ se ka bɛn a ma ni la o ka di an ye i b'i yɛrɛ présenter mɔgɔw ye e tɔgɔ ni jamu ka bɔ jɔn ani jɔn na alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ e yɛrɛ fo fɔlɔ diɲɛ ye kanu de ye ne bɛ bɔ Kɔrɔgɔ Ɲaco Kɔbada la n sigiyɔrɔ bɛlen Ɲaco Kɔbada la n ba o tɔgɔ de ye Kɔnɛ Matu n fakɛ o tɔgɔ de ye Kone Lasinɛ n'Ala ka diɲɛ ye i dɔn e bɛ mun baara de kɛ e sigila mun de kan alhamdulilayi ni ye ɲininka diyala n ye ne sigilen baara min kan o de ye turabuda ye ani ka yiribɔ maaw ye ani maa minnu bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyala nafoloko fan fɛ an bɛ nafolo ala deli kɛ an bɛ gɛrɛsɛgɛ fana ala deli kɛ n'i m'a walawala a ti faamu dɔw ko nafolo baara ti tiɲɛ ye dɔw ko nafolo baara ye tiɲɛ ye n'i ma min dɔn i m'o dɔn de sinon nafolo baara tiɲɛ b'a la yomi gɛrɛsɛgɛ bɛ baara cogoya min na n'i ye gɛrɛsɛgɛ baara gɛrɛsɛgɛ bɛ se ka na i ma kɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ se ka na i ma mais n'i ma nafolo baara don i bɛ nafolo kuma min de i t'a sɔrɔ i bolo la dansɔgɔ ni ko Togola TV lamɛnbagaw a bɛ sɔgɔ ye to émission ɲɛdɔn kɛnɛ kan nin waati in na Togola TV jabaraso sanfɛ diɲɛ sereke naani bɛɛ la Côte d'Ivoire dugu kɔnɔ Simo nin waati in na an ka ye nafoloko kuma cayala diɲɛ nin yɛrɛ kɔnɔ e k'a fɔ an na émission tɛmɛna ko diɲɛ sigila nafolo kan ani gɛrɛsɛgɛ i bɛ se k'o yɔrɔ walawala an ye dɔɔnin wa nafolo bɛ sɔrɔ cogoya di gɛrɛsɛgɛ fana bɛ sɔrɔ cogoya di e bɛ se ka mɔgɔ labɛn cogoya di o la bon kɔnɔna la suya ye fɛn dɔ de ye n'i ye min kalan i b'o de dɔn mɔgɔ dɔw ka dɔnni baara bɛɛlen de ye fatɔ filakɛ de ma dɔw yɛrɛ ka dɔnni baara bɛɛlen de ye banabagatɔ filakɛ ma dɔw ka dɔnni baara bɛɛlen de ye yiribɔ gɛrɛsɛgɛ ko la mais gɛrɛsɛgɛ ni nafolo n'i y'a ye o donna n y'a fɔ o diɲɛ sigilen nafolo de kan ni fɛn t'i kun i jatelen tɛ cogo la mais ni fɛn b'i kun diɲɛ bɛ girin gɛrɛsɛgɛ bɛ baara di a bɛ sɔrɔ nafolo bɛ baara di a bɛ sɔrɔ ala kɔni tɛ jigin k'a d'i ma n'i y'a baara i bɛ ala jɔyɔrɔ ye i y'a faamu kɛ Togola TV lamɛnbagaw an bɛ Nana Dankɔrɔba ye émission ɲɛdɔn kɛnɛ kan Côte d'Ivoire dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Korogo dugu kɔnɔ o yɔrɔ la an bɛ fɛ adamaden yɛrɛ adamaden nasugu jumɛn de ɲinɛ bɛ e la quoi i la baara nin kɔnɔna la ne ka baara kɔnɔ maa min hinɛ bɛ ne la fɛn tɛ maa min kun fantan hinɛ bɛ ne la nafolotigi hinɛ bɛ ne la k'a sabu kɛ fɛn jumɛn ye nafolotigi yɛrɛ n'a ka kungo de bɛ yen fantan fana n'a ka kungo de bɛ yen n'olu dɔ sera i ma o kungo la i bɛ se ka dɔ k'o la wa bon ni mɔgɔw wulila ka ne sɛgɛrɛ a kungo la
ala de insere jɔn fɛn bɛɛ la fɛn mɔgɔ bɛ sa yo ko ma kɛ kalan kɛ kun ye de dɔni kalan kun ye de fantanw kungobagatɔw dɛsɛbagatɔw olu de bɛ wuli ka dɔnnibaga sɛgɛrɛ a bɛ ko dɔ dilan o ye yanni ka don laban cɛ nka dɔnni tɛ k'a kalan k'i bɛna sigi ka to ka maaw filɛ i y'a faamu wala anw sigilen bɛ dɔnni kan fɛn min na o de ye ka kungo to adamaden na ka kungo nin wuli ka bɔ a kan a bɛ y'o min diɲɛ bɛɛ jigi ye dɔgɔtɔrɔw ye n'i ma ŋɛnɛ ten n'i sera dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'i fila kɛ donc an bɛ i fila kɛ cogo bɛɛ la dansɔgɔ ni kɔ tubabu bawo an bɛ taa ni baro ye dɔɔnin a bɛɛ foli ni waati in na Timo o la an bɛ fɛ ka baara nin kɔnɔna la gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ wa gɛlɛya b'a kɔnɔ n'a fɔra ko gɛlɛya b'a kɔnɔ dɔnni baara degubagatɔ mɔdɛli bɛɛ bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ kungobagatɔ mɔdɛli bɛɛ bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ ne m'a fɔ o don kuma na n ko ka fantan kɛ nafolotigi ye a bɛ sɔrɔ dɔnni de kɔnɔ ka fantan kɛ nafolotigi ye walayi n'i ye dɔnni dɔn k'a fɔ k'i b'a dɔn i tɛ sɛgɛn i kabila yɛrɛ tɛ sɛgɛn maa minnu bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ o tɛ sɛgɛn ni ka dɔnni ja yɛrɛ i k'o yɔrɔ fɔ o kɔrɔ ni lɔnni b'i la i ma kan ka sɛgɛn o ye lɔnni nafan dɔ ye mɛ bibi in na an m'a ye kuma ka ca lɔnnikɛlaw kɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kɔrɔ la wa o diyara n ye fɔlɔ ni dɔnnibaga t'i y'a kun bɔ mɔgɔw b'i ɲɔngiri a ye de mɛ bi n'i y'a ye bi dɔnnibaga bɛ bɔ maa t'a jate walayi bilayi n bɛ n kale ala la jɔn fɛn bɛɛ lafɛ anarikɛriw de caya bi dɔnnibaga ka ca bi ni population ye o de ka sɛgɛ bila an ka jamana kɔnɔ dɔnni bɛ yen hali sini dɔnni ma tunu e la baara nin kɔnɔna la kalandenw b'e bolo baara nin na wa n'i bɔla k'o yɔrɔ fɔ ne yɛrɛ tɛ n ka kalandenw dalen parce que ne ka baara nin ye programme de ye sɛbɛrikɛlaw bɛ danna yiribɔlaw bɛ danna nasibɔlaw bɛ danna a bɛɛ bɛ yen kalandenw ka ca baara nin kɔnɔ ne ye baara nin kalan daminɛ sanji 14 mɛ n sigila baara yɛrɛ kɔnɔ ka baara kɛ k'a di mɔgɔ ma ko ka dɔɔni baara kɛ k'a di mɔgɔ ma an bɛ taa l'o san 8 de la o san 8 kɔnɔ i ma degun sɔrɔ a la walima i ma di ka mɔgɔ la baara kɛ ni min ma jaabi ni min jaabila a bi a kɛra problème ye depuis n bɛ yen faama ma deli ka na jɔ ne ka da la k'a fɔ ko karamɔgɔ ye n ka wari minɛ n sago ma sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ sigi i b'a fɔ k'i kɔrɔtɔ la mɛ k'a fɔ k'a ma jaabi parce que fɛn kelen pe de bɛ ne ni maaw cɛ fo maaw y'o yɔrɔ faamu n'i wulila ka ne sɛgɛrɛ ne b'a kɛ cogo bɛɛ n'i wulila ka ne sɛgɛrɛ gɛrɛsɛgɛ ko la ne bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ baara sigiyɔrɔma 4 kɛ k'a di kelen ma a bɛ jaabi a 4 na dɔ bɛ jaabi o ye ne ka secret de ye n kɔnɔbara la n'a sɔrɔ bon nafolo baara fana bɛ ten n'i wulila ka ne sɛgɛrɛ nafolo baara la i bɛ taa sɔrɔ nafolo baara kabako sigiyɔrɔma 4 bɛ ne bolo 5 ne b'a bɛɛ kɛ k'a di kelen pe ma bilayi mɛ 5 nan cogo o cogo dɔ bɛ jaabi o de bɛ ka ne ni maa tɔ différencier et puis n bɛ yen n bɛ se ka degun sɔrɔ maa bɛ se ka n wele karabali n mɛna i ka karabali fɔ cogoya min na bon a ma kɛ n sago ye fɔlɔ ban parce que i ka dɔn adamadenw kɔrɔtɔlen de bi i ma ye nafolo baara kɔnɔna la fɛn kelen b'a kɔnɔ bedu magie ni multiplication d'argent a ka mɔgɔw ka wari tiɲɛ bɛɛ pereselen de bi n ka wuli ka wari ye sɔgɔmada la o ma nɔgɔ dɛ mansin bɛ wari numéro da wari kan mansin tɛ wariba kɔnɔ e dɔnnibaga i bɛ se ka bedu magie kɛ i bɛ se ka kanari magie kɛ munna i t'a k'i yɛrɛ ye o de ka mɔgɔw sɛgɛn dɔnni yɛrɛ yɛrɛ bɛ yiriw bɛ yen ala tɔgɔ bɛ yen n'i y'a baara a bɛ kɛ bilayi i ti sa n'i ma nafolo sɔrɔ o baaraw bɛ yen yiriw bɛ yen n'a donla k'a d'i ma n'i y'a ko i ka sabu filɛ kɔrɔgɔ yan bi an bɛ yɔrɔ min na bi nafolotigi de ka ca ni fantan ye o sɔrɔla sabu minɛ i b'a dɔn olu bɛ dɔnni dɔn parce que an wolola da yan ka mɔ a la dɔnnibaga ka ca bi kɔrɔgɔ ni population ye ni i tɛ bɔ lu kelen na ka don lu 2 la n'i ma taa dɔnnibaga dɔ sɔrɔ yen mɔgɔ bɛ ka baara de kɛ
olu la kɔrɔgɔ tɔgɔ ka bon mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ kɔrɔgɔ tɔgɔ ma u ma deli ka se u bɛ siran ka se hali kɛlɛ tuma na mɔgɔ dɔw tɛ bɛ siran ka se kɔrɔgɔ yan mais dɔnni hakika de bɛ yan n m'a fɔ dunan min bɔla yɔrɔ wɛrɛ ka na sigi kɔrɔgɔ sinɔn kɔrɔgɔ ka den yɛrɛ wolo k'a sigilen dɔnni kunna fɛn dɔ bɛ kɔrɔgɔ yan hali n'i donna ka na baara k'anw fɛ bɔtɔ kalekan dɔ bɛ yen n'i k'o fɔ i sago bɛ sɔrɔ o ye cɛkɔrɔbaw tele ye n'Ala sɔnna. Mɔgɔ mɔgɔ b'an suivi nin waati in na émission ɲɛdɔn kɛnɛ kan Togola TV Jamanaso sanfɛ a bɛɛ foni nin waati in na mɔgɔ mɔgɔ bɛna émission ta kɔfɛ a u bɛɛ foni nin waati in na an bɛ nana Simu ɲɛnama ye émission bɛ sɛnsɛnna ka taga dɔɔni Simu e la baara nin kɔnɔ banabagatɔ e bɛ banabagatɔ furakɛ wa bon n'i bɔla ka ɲininka o la n bɛ banabagatɔ furakɛ mais n tɛ banabagatɔ garder n fɛ yen kɔrɔ b'a la parce que n sigi tɛ banabagatɔ furakɛ kama mais n kɔni bɛ dɔ ban bana furakɛli la mais n ka base ye min ye ka turabu d'a ma o ye ka mɔgɔ ka ɲɛnamaya filɛ gɛrɛsɛgɛ ko la nafolo ko la ani ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ n b'o baara kɛ ka na furuko siraw fɛ ka na jamanajan taga siraw fɛ ka na maa minnu bɛ ballon jouer n'o bɛ ka sabu ɲini a kɔnɔ an b'o laɲiniw bɛɛ kɛ n ka baara sinsinlen don o de kan ka taa Simu i k'i sigi nin mɔgɔ la adamadenya tagabolo kow kan o yɔrɔ la an bɛ fɛ ka ni muso min furula ni furu kɔnɔ san 10 san 20 walima san damadɔni a ma den sɔrɔ denko jɔyɔrɔ b'a la dɔw yɛrɛ ka den sɔrɔ a tɛ se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka dɔ k'o baaraw la wa n'i bɔla k'o kuma fɔ a diyala n ye den daga b'an fɛ yan a fura bɛ yen yiriden bɛ yiriden na ne t'a bɔ n da la k'a fɔ sinɔn yiriden bɔlen bilalen ne fɛ ni n'a di muso ma hali ni den wolonugu tiɲɛna n'i y'a kunu k'a daga ko i bɛ den sɔrɔ n'Ala sɔnna o ye den ta ye bana dɔw bɛ bi dɔw b'a fɔ ma ko jinɛbana a bɛ musomaninw sɛgɛla bi a bɛ kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ hali furu o t'a sɔrɔ est-ce que i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o bana ko la wa i bɛ dɔ kalama o la kɔni bon alhamdulilayi rabbil alamina ko dɔ in tiɲɛ mais ko bɛɛ dɔ in nkalon ye mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn o kama i nana ni bana ta yɔrɔ ye n base tɛ bana ta yɔrɔ kan mais min ye jinako ye jinako min bɛ sungurudenw sɛgɛn n'a bɛ cɛmaninw sɛgɛn a bɛ dɔw ka furuko gɛlɛya a bɛ dɔw ka nafoloko gɛlɛya a bɛ dɔw yɛrɛ ka sabu yɛrɛ datugu mais dɔ b'a la jinako kɔni na ni ne ye jinɛ daga don k'a d'i ma n'i y'a ko n'i kɔni k'a tigi bele ye jinɛ t'a kɔ fɛn wɛrɛ de b'a kɔ o laɲiniw bɛ yen entreprise ba bɛ mɔgɔ min bolo ni a tigi la entreprise bɛ taa faillite la walima entreprise yɛrɛ kɛra komi a bɛ datugu est-ce que a bɛ se ka olu mako ɲa a la baara nin kɔnɔ quoi nasɔgɔ Simu ne kɔ kuma diyala n ye n b'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ mɔgɔw tulo b'an kana ni misi wule fa faga n'i ye tobilen bɛ siran siga t'o la walahi n bɛ kale ala la dɔnni ye tiɲɛ ye gɛrɛsɛgɛ ko la y'o min nafolo ko la y'o min laɲini yɛrɛ kɔnɔ adamaden ni bɛ laɲini o laɲini kan entrepreneur min ye i bɛ k'a kuma fɔ i ka société le benna k'a wuli ne ye suruku kunkolo sɔrɔ k'a baara k'a di a yɔrɔ la i bɛ boli jama ɲɛ mais n t'o kɛ bɛɛ ye n b'o kɛ hɔrɔn de ye kankelentigi mɔgɔ min ye i bɛ baara kɛ k'a d'a ma a b'a lɔ i sini hali mɛriya sira ninnu olu baaraw bɛ yen n'i y'a kɛ k'a di mɔgɔ ma a tɛ sa o dugu la n'a ma kɛ masa ye a tɛ sa o dugu la n'a ma kɛ masa ye olu laɲiniw bɛ yen an tɛna kuma olu bɛɛ kan ka tɛmɛ ni k'i b'i fari yɔrɔ bɛɛ wele laban b'i yɛrɛ kun nɛnɛ hali sini k'a fɔ adamadenw ɲɔnɔ a diyali ye o a ma diya i ye o dɔnni baara a diyali ye o a ma diya i ye o gɛrɛsɛgɛ baara a diyali ye o a ma diya i ye o nafolo baara n'i m'a baara mɔgɔ wɛrɛ b'a baara wari tɛ se ka diɲɛ sɔrɔ wari tɛ se ka diɲɛ sɔrɔ baara de bɛ adamaden nimi wasa mɔgɔ ni wari ma wolo wari bɛ ɲini de gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲɛɲini de mɔgɔ dɔw bɛ olu n'o gɛrɛsɛgɛ de nana mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu gɛrɛsɛgɛ datugulen don o lolo datugulen n'i m'a ɲɛɲini k'i gɛrɛsɛgɛ bange e b'i si ban i tɛ fɛn sɔrɔ
Bon yɔrɔ la an bɛ fɛ ka filɛ ni émission kuncɛ kuma dɔ b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma nin waati in na. Ka bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ baro de ye. An bɛ nin baro kɛ ka se ka adamadenw bɔ fili la. Dɔnnibaga sara ti maa bolo n'Ala tɛ. An tɛ sunɔgɔ su fɛ. Tile fɛ fana n'an tɛ sunɔgɔ. A bɛɛ ye mɔgɔw ka laɲini. A bɛɛ ye mɔgɔw ka laɲini. Kanumɔgɔw bɛɛ folen de n b'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ. Kɛ i yɛrɛ ye. N'i kɛlen i yɛrɛ ye a ka ɲi i ma. N bɛ dugawu de kɛ fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ diɲɛ kɔnɔ. Ala ka bɛɛ sago d'a ma. Ala ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye. Ala ka jigimafɛnw d'a ma. Ala k'an jigiw ma fa. Ni fɛn t'i kun diɲɛ kɔnɔ i jatelen tɛ. Fɛn dibaga ye jɔn ye Ala. Ala yɛrɛ ko ta k'i ka wuli k'i yɛrɛ dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ. N'i sigila k'i bolo bila i sen kan ko n ka n ta to Ala ma i fadenw bɛ tɛmɛ i la. Mais mɔgɔw tɛ k'o de faamu quoi. Ne b'a ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko gɛrɛsɛgɛ baara tɛ tiɲɛ, nafolo baara tɛ tiɲɛ, sabu baara tɛ tiɲɛ. Ko ka jama wuli ka na n ka feerekɛyɔrɔ la ko can t'a la. C'est que n'i y'o fɔ dɔrɔn i b'a fɔ ko Ala ko le tɛ tiɲɛ. Mais subaga bɛɛ bɛ anw fɛ yan Kɔrɔbɔ yan. Bɛɛ b'o kalama. Subaga tiɲɛ bɛ subaga la cogoya min na tiɲɛ bɛ dɔnni na ten. Ko dɔnnikɛla kɔgɔni de bɛ kɛ subaga ye. Mais mɔgɔw t'o yɔrɔ dɔn quoi. Donc k'a fɔ mɔgɔw ye ka jirɔja kosɛbɛ. Ka dɔnnibaga caya la. N tɛ se ka kuma ka tɛmɛ n'an ko an bɛ kuma ka tɛmɛ an bɛ don dɔw la. Mɔgɔ min b'an wele ka tere ban a ka ca kuma bɛɛ tɛ fɔ. Mais an bɛ dugawu de kɛ minnu mako ma ɲɛ dɔnni kɔnɔ Ala k'o mako dilan. Minnu mako ma ɲɛ dɔnni kɔnɔ Ala k'o mako dilan. Parce que ne tɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan. I bɛ dɔ ta kɛ a bɛ jaabi, i bɛ dɔ ta kɛ a ka suma. Ne mana kɛ dɔnnibaga ye cogo o cogo, ne mana délai d'i ma dɔnni kɔnɔ cogo o cogo, Ala de y'a jaabibaga ye. N bɛ dugawu de kɛ fɛn o fɛn bɛna wuli ka n sɛgɛrɛ ka n'a ka makoɲa la. Ala ka bɛɛ ka dugawu jaabi, Ala k'a jaabi joona joona. Ala kosɔn, Ala kira kosɔn inchallah. O la to la bawo an ka émission sera a cɛyɔrɔ la. Ni mɔgɔ mako bɛ Simo la i bɛ sanfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, Korogo dugu kɔnɔ, Nacho Kɔbada la. N'i sera Nacho Kɔbada la i bɛ Simo lasɔrɔ. Nka n bɛ Ala numéro di n'o ye 00225 05 44 44 87 57. N bɛ segin Simo la numéro kan n'o ye an ka Simo ɲɛnama ye 00225 05 44 44 87 57. N'i ka nin wele waati o waati i bɛ Simo lasɔrɔ. N'i m'a lasɔrɔ i bɛ vocal bila a ma. N'a bolo ma degun a bɛ jaabi. A dan sɔgɔ ani ko. Ni kun ye Abdramata Saka Togola kan ye. Ne ko a bɛ dan sɔgɔ.